يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara manifoka barkada halemi sonani ka bidiyo irana abeka ka telesu mandi fleni watina telesu mini amba fama nyeta tv jemka abeka ulaje jemka mini abe fama faso jokene dogokun min be nyanamaya tele nyeta ere jabarani su sanfɛ ni wati kelen ka wele bla anga jamana cɛ faramuso ka demsen faramakɔrɔba ka anga jamana ere cɛsiri ni wuli ka jɔ bɛ se ka bila sen ka cogo min na a bɛ se ka wuli k'i jɔ a sen kan o jɛmukan an filɛ o de kɛnɛ kan ni n'a bɛ f'a ma ko faso jɔ kɛnɛ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ nin waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ degun caman o ye anw yɛrɛ ka jamana sɔrɔ degun minnu bɛ yen nɔ ni maa b'i yɛrɛ ɲininka mun dun ye an ka jamana bin ni minɛnw kɔnɔna na cogo jumɛn na ka n'a ye danbe jamana don wa jamanaden ɲuman jamanaden lakika o ka jamana ye anw ka jamana ye nka ka n'a ye nin waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ filikɛn bɛ maliden yɛrɛ fanba walima maliden yɛrɛ caman ma min ni o kɔni ye kamana ganko ye o kama an ye jɛkulu dɔ wele ni o ye faso danbe lakanalitɔ ye nin ye jɛkulu ye min ni a ka cɛsiri fanga ka bon min bilara sen kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jamanaden ɲuman yɛrɛ bɛ se ka dɔn cogo jumɛn na a ka wulikajɔ kan ka kɛ mun ye ka ɲɛsin a ka jamana ma faso danbe lakanatɔ o ye jɛkulu ye min bilara sen kan min bɛ ka cɛsiriba kɛ o ko la an ye maa fila wele jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na walasa an n'u ka se ka barosigi kɛ bi u ka se ka i da don ha ka ja jamana yɛrɛ lahalaya wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ anw yɛrɛ ni diɲɛ jamana wɛrɛw cɛmancɛw bɛ cogo jumɛn na ka taa se anw yɛrɛ ka jamana an bɛ don min na komi bi gɛlɛntɛ mun walima gɛlɛya minnu bɛ a kan a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na wa sini bɛ anw yɛrɛ ka jamana ye wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye bi masalaw kɔnɔna na jaabi bɛna sɔrɔ ka di ɲininkali minnu na maa welelen o de ye Ismaël Sangare ni ale yɛrɛ ye jɛkulu yɛrɛ secrétaire général ye ni o ye faso danbe lakanatɔn ye maa filanan o ye Famori Dansogo ale yɛrɛ kɔni ye secrétaire général walima secrétaire à l'organisation faso danbe lakanatɔn an ye wele bila ni maa fila bɛɛ lajɛlen ma bi min b'a to an n'u yɛrɛ ka se ka barosigi kɛ yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di u ma fɔlɔ u ka foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnnikɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ani filɛbaw bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka fɔ ten tɔ cogo la ayiwa an b'a daminɛ fɔlɔ Ismaël Sangare la ale min ye secrétaire général ye faso danbe lakanatɔn Ismaël Sangare salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu summa salatu wa salamu ala rasulillah somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ baasi tɛ la alhamdulillah i Sangare an b'a ayiwa nin waati in na ka foli kɛ ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wa salamu ala rasulillah salim an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fo ka waleɲuman dɔn alhamdulillah ale min ye an dɛmɛ n'an sera ka nin kɛnɛba in sɔrɔ kɛnɛ min bɛ an dɛmɛ k'an ka fɛla di jamana jɔli hukumu kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na an lajɛ jɛkulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani an lamɛn jɛkulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka o fo ni silamɛya ka foli ye n'o tɛ dɔgɔrɛ n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh saha ayiwa Ismaël Sangare i bisimila tele ɲɛta plateau kan bi i yɛrɛ an ye wele bilali min k'aw ma n'aw nana o wele jaabi o diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn anw de bɛ aw fo tabarikala ayiwa an bɛna maa filanan yɔrɔ ni o ye Famori Dansoko ye ale ye secrétaire à l'organisation ye ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔ n'o ye faso danbe lakanatɔ ye Famori salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh somɔgɔw bɛ di baasi t'an na alhamdulillah alhamdulillah ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin ma fala auzu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad an bɛ ala barikada ala min kɛra masa ye k'an diɲɛ ka na an kana yɛrɛ sɔrɔ ni kɛnɛ in kan ka
jamana a bɛ jɔ ni feere min ni hakilina mun ye ka hakili falen ko kan donc o kɔnɔ an bɛ aw ka filɛlikɛbaa bɛɛ lajɛlen fɔ cɛman ni musoman an fa n'an ba minnu bɛ k'an filɛ an b'a u fo k'u barikada ani aw dɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fana tabarikala ayiwa aw nali min kɛra kumaso kɔnɔ yan bi an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a jigiya k'a fɔ kuma minnu bɛna fɔ bi jɛmukan kɔnɔna na kuma ninnu nafa bɛna bonya kosɛbɛ malidenw yɛrɛ yɔrɔ a ka jan minnu bɛ mali kɔnɔ ka taa se minnu yɛrɛ sigilen don diɲɛ yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ malidenw na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn cɛsiri min ni a bɛ k'aw bila a sen kan ayiwa an b'a daminɛ Ismail Sangare la ka ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ kɛ o ye de faso danbe lakanatɔn nin ye bamanankan jɛlen min fɔlen don ka walawala jɛkulu in yɛrɛ mun don dɛ ani a ka laɲini ye mun ye i bɛ se k'i da don o la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna Ismail Sangare. Alhamdulilahi rabil alamin an bɛ fo i ka nin ɲininkali in na. Tabarikala. Ka tɛmɛ i ka sira fɛ ka TV ɲɛtaa directeur ni a baarakɛlaw ani fo ka taa se a sanfɛmɔgɔw fo ka se dugumamɔgɔw la an b'u bɛɛ lajɛlen fo a ka nin initiative in na sabula a ka nin émission in n'o ye fasojɔ kɛnɛ a lajɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ to k'a lajɛ ni ala ka jɛn ye okumu kɔnɔna na an bɛ aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka segin ka na i ka ɲininkali la i ye ɲininkali kɛ ko faso danbe lakanatɔn yɛrɛ ko mun don i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na mali kɔnɔna na yan'an ka faso danbe lakanatɔn yɛrɛ fɔ fɛn min don k'a yira fɛn min don an bɛ segin kɔ dɔɔni waati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ ko danaya ani jigiwaro ani nimisa o tun bɛ jamanadenw kan kosɛbɛ kosɛbɛ a ka ja wulikajɔ yɛrɛ dɔ nana wulikajɔ ka boloda jamanadenw fɛ ka kɛ sababu ye fanga kɔrɔma min tun bɛ yen n'o ye an fa Alhaji Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga an ma ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ la o fanga in a nana kɛ sababu ye o fanga in binna n'o kɛra o mouvement in o kɛra bɛnna utukalo tile 18 ma san 2020 masha Allah donc o wulikajɔ in ni fasoden fanba n'u b'u yɛrɛ ye hakilina dɔ kɔnɔna na n'o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bɛ se ka dilacogo ɲuman na cogoya min na ka tɔɲɔli bɔ a kɔnɔ jamanadenw o bɛ se ka da ɲɛmɔgɔw la cogo min ɲɛmɔgɔw fana bɛ se ka da kɔmɔgɔw la cogoya min yani ŋanamu ka jamana nafolo ŋanamu o bɛ se ka dabila cogoya min siraw ka se ka dilan dun ka fa ka se ka sabati ala y'a kɛ jɛkulu min yɛrɛ ni a wulikajɔ bonyana u la kosɛbɛ o ye mouvement M5 ye M5 RFP donc ala nana kɛ Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen jamana nana to lahala kɔnɔ ni maaw kumasela ka u yɛrɛ fosi cogoya dɔ la ka kɛ i n'a fɔ taɲini bon an nana ye k'a fɔ maaw bɛ ka i yɛrɛ ɲini au lieu que u ka jamana ɲini o nana kɛ sababu ye mɔgɔw kumasela ka fara bon an dun ye wulikajɔ min kɛ ni wulikajɔ nana kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma ye jamana kɔnɔ il faut que initiative min tala o la ani hakilina min tun bɛ jamanaden fanba la o ka se ka to sen na an ye wulikajɔw kɛ ka mɔgɔw démarcher maa fɛn fɛn ni tun bɛ wulikajɔ in kɔnɔna na an gɛrɛla bɛɛ lajɛlen na an gɛrɛla dɔnkɛbagaw la an gɛrɛla imamuw la société civile ani maaw fɛn fɛn n'an b'a dɔn maa sɛbɛ don n'a bɛ se ka ko dɔ kɛ walasa nin jɛkulu salima min kun fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka to ɲɔgɔn kan cogo min ka laɲini ɲini donc o de hukumu kɔnɔna na faso danbe lakanatɔn a nana bange ka kɛɲɛ ni le 26 décembre 2020 donc an bɛ waati min na an bɛ se k'a fɔ kalo damadɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen kɔfɛ très bien donc o kɛlen sisan laɲini saba belebeleba saba laɲiniba saba de bɛ an na bisimila kuma caman kɔfɛ ani taa ka segin caman kɔfɛ réunion caman de kɛla faso danbe lakanatɔn yɛrɛ a sigila ka kɛ kuntilenna fila ye c'est à dire organe fila organe exécutif ani l'assemblée consultative maintenant organe exécutif ni o de ye bureau national exécutif ye o ye membre 30 fo ka taa se 30 ni kɔ maintenant organe consultatif ni o ye an ka kɔdunaw an ka karamɔgɔw an ka imamuw an ka sekuw ani an ka danbetigiw o assemblée consultative ni o se bɛ bureau exécutif national sanfɛ sabula
o maa bɛ se ka daminɛ maa 1000 fo ka taa donc an y'a kɛ o cogoya la mun kama walasa jɛkulu tɛmɛnenw la i n'a fɔ an ye jɛkulu tɛmɛnenw ye cogo min ni jɛkulu ye wulikajɔw kɛ jama tɔgɔ la tumana min na ni se nana sɔrɔ i b'a ye maa kelen bɛ sin ka o se in ta k'a ka tɔgɔ ye a yɛrɛ ka nafa kama au détriment du peuple wa an nana ye o ye janfa de ye donc o yɛrɛ kun kɔnɔna na walasa an ka se ka prérogative dɔw bila walasa janfa kana ye nin baara in kɔnɔna na anw nana ni stratégie dɔ ye anw ka jɛkulu in kɔnɔna na faso danbe lakanatɔn n'i b'a fɛ ka kotigiya dɔ ta a kɔnɔna na i b'i kali Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan na n'o ye an ka danaya fɛn ye n'o ye alikuran kari donc n'i y'i kali o la nin bɛ sɔn ka kɛ danfaraba ye aw ni jɛkulu tɔw cɛ dɛ effectivement sabula jigiwariw cayala jɛkulu tɛmɛnenw la i n'a fɔ maa dɔw b'a laɲini i n'a fɔ lamɛriki jamana ninnu kan ni maaw bɛ sigi fanga la ka i kale ni bibulu walima n'o de danaya bɛ yɔrɔ k'i kale o la walima ni alikuranɛ danaya de bɛ yɔrɔ k'i kale o la o bɛ kɛ jamana ninnu dɔw kan dɔw yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ u ka don hali mali constitution nin kɔnɔna na n bɛ se k'a fɔ hali a donbaliya mali constitution kɔnɔna na a b'aw ka jɛkulu kɔnɔna na déjà a b'anw ka jɛkulu kɔnɔna na déjà wa an yɛrɛ fɛnɛ ye ɲinini kɛ walasa a ka se ka don constitution kɔnɔna la i dalen no gafe min na n'i bɛna jamanatigiya la walima n'i bɛna responsabilité dɔ jɔyɔrɔ dɔ ngolo fa walima jɔyɔrɔ dɔ kalifa awɔ n'o kan ka kalifa i la ayiwa adamaden kɛla cogo cogo i dalen no fɛn dɔ la i ka danaya fɛn i k'i kale o la anw silamɛw an ka danaya fɛn ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan de ye an tɛ kale a kan parce que ko kɔrɔna don nka an b'a kale parce que Ala ka kumakan de don donc ni maa min y'i kale o la a ka ca Ala fɛ ni a tigilamɔgɔ kɔni an b'an ka danaya d'a kan donc n'a nana bɔ ni ko gɛrɛ ye an ma sigi ni min ye o bɛ ani Allah subhanahu wa ta'ala cɛ donc o kɛra sababu ye an ye danaya mɔgɔw ladiriw an y'u tɔmɔ kelen kelen an ma pressé o de y'a to kabini 2020 faso danbe lakanatɔn an bɛ duguma an bɛ baaraw la parce que an ka baara in an y'a fɔ k'a fɔ ko fɛn ɲini tɛ an bɛ ka baara in kɛ cogo di en tant que silamɛ an ka sigida an ka quartier an ka dugu an ka jamana an bɛ se ka an ɲiyɔrɔ fin cogo min na a jɔli la ka kɛɲɛ ni an ka danbe ye n'i ko silamɛ ka danbe ye o y'a ka silamɛya de ye alhamdulillah ayiwa i ko laɲiniba saba bɔ ɲɔgɔn kɔ o laɲiniba saba in i bɛ se ka i da don a la ka pereperelatigɛ di an ma rapidement laɲiniba saba in o ye min ye a fɔlɔ o ye danbe ye a filanan o ye jamana a sabanan o ye diina o yɛrɛ de ye an ka devise ye danbe dignité patrie foi o de y'a to an ye tɔn in tɔgɔ da ko faso danbe lakanatɔn cogo di an ka danbe ɲumanw jamana yɛrɛ an faso ani an ka diina a bɛ se ka lafasa cogoya min na tabarikala ayiwa Famori Dansɔgɔ e bɛ se ka mun walawalali fara nin jɛkulu ba in présentation yɛrɛ kan e min ye secrétaire à l'organisation ye alhamdulilahi rabbil alamin ne bɛ se ka min fara an ka segali ka kuma kan se ka da sera kuma yɔrɔ dɔ ma yɔrɔ in faut que an k'o faamu kosɛbɛ parce que an ye jɛkulu in sigi sen kan an ye lakɔlɔsiliw de kɛ an y'a ye vraiment jamana in kɔnɔ yɛrɛ tangirina de cayara ne bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin ka na Ibrahim Bubakar ka fanga la ale yɛrɛ nana cogo min na fɔlɔ a n'a ye fanga daminɛ cogo min na ani fanga nana bin cogo min na o y'a yira anw na bi ko vraiment jamana in yɛrɛ fɛn fɛn nana ko n bɛ se ka malidenw ka haminako bila ba la ka baara kɛ n'o ye pour que an ka se ka bɔ n'o la a bɛɛ taara côté ma se ka bɔ a sira fɛ donc o kama de faso danbe lakana wolola donc o kɔnɔna na sisan komi a y'a fɔ sisan an bɛ kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin o fɛnba saba ninnu fɛnba fila ninnu ma n'o ye an ka danbe an ka diinɛ ani an ka faso ye an t'a labila mɔgɔ si ye mɔgɔ si ka bagabali k'an tɛna to k'a fɔ k'an b'o labila ni Ala sɔnn'a ma a bɛ an b'a lakana ni fɛɛrɛ mun ye kumakan mun ye waleya mun ye an bɛ ka baara kɛ
ka olu déplacer nga pour que jamana in a ka se ka bɔ o fɛn ninnu ni ne y'a faamuya ni lango ni tibi tanpa minnu fɛn fɛn kɛra a m'aw timinangoya wa a m'aw décourager jamana ko la bari dɔw b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ sen tɛ mali ko la bilen bari danaya mɔgɔ dɔgɔyara kow cayara ko galon de fanga bonyana kosɛbɛ ɲɛnamaya yɛrɛ la ka tɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ kan o m'aw timinangoya ka ni jɛkulu bila sen non o t'an timina parce que anw dalen b'a la hadamaden n'i dalen bɛ min na i bɛ t'o de nɔfɛ wa a ka ca ala fɛ ni ala sɔnna ma i bɛ min nɔfɛ ala b'o d'i ma i k'a kɛ ladiriya danaya tilennenya kɔnɔ donc anw ka division de ye an ko an ko k'an bɛ nin jɛkulu in sigi sen kan ni ala ye farala an kan an bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ o dɔnniya an b'o mɔgɔw ɲini an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o la hakili ɲuman min b'i bolo i bɛna an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o la donc o de b'a to an tɛ nimisɔngoya k'a fɔ ko bon mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ mɔgɔw découragé la ayi an t'o la anw k'o de faso ma jamana kɔnɔ a kɛra cogo cogo bɛɛ tɛna se ka tiɲɛ donc o kɔnɔna na an b'olu mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ yen an b'o de fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka jamana an ka se ka a dɔn ba la. alhamdulillah i ye kuma min fɔ sisan o nafa ka bon kosɛbɛ faso kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka tiɲɛ a bɛ hakili jigin ni fonction publique directeur min bɛ yen nɔ sisan n'o ye Usumani Christian Jara ye a n'a ni cakɛ bondaso kunna 6 heures yɛrɛ b'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a ka bureau kɔnɔ en tant que directeur. a fɛnɛ kangari da 7h30 o k'a sɔrɔ fonction publique direction baarakɛla bɛɛ sera a ka baarakɛyɔrɔ la wa o laada min bilara sen kan wa an bɛ don min na komi bi 7h30 o b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a ka bureau kɔnɔ n ka baro sen fɛ jan ko maliden yɛrɛ n ko jan an bɛ se ka tilen an bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye a fɔra malidenw tiɲɛna ka ban an jogo tiɲɛna an tɛ se ka ɲa bilen jagalon kuma don an bɛ ɲa jamanaden yɛrɛ ɲuman yɛrɛ de ka ca na nka tuma dɔ la laisser aller walima k'an to an yɛrɛ ma an ka tɛmɛ ten tɔ o de kɛra sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen ayiwa ne bɛna Sangare yɔrɔ ka na ɲininkali kelen kɛ fasoden ɲuman ale danfara ye mun ye dɛ fasoden ɲuman yɛrɛ bɛ dɔn cogo jumɛn na parce que a kuma ka ca bɛɛ ko bi k'ale ye fasoden ɲuman ye dɔw yɛrɛ ko fasoden jugu tɛ yen ko bɛɛ ye fasoden ɲuman ye a kumaw ka ca fasoden ɲuman ye mɔgɔ jumɛn ye. alhamdulillah i ka o ɲininkali in masha Allah ɲininkali ɲumanba de don sabula adamaden i bɛ ko ko la jamanadenw n'i m'olu dilan n'i ye fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ bɛ tila ka tiɲɛ o ye tiɲɛ fasoden yɛrɛ an b'a fɔ min ma ko citoyen o de ye maa ye maa min ni jamana a bɛ a ka denya a b'o tiɲɛtigiya k'a fɔ ko nin ye ne den ye donc a bɛ fɔ de ma ko jamanaden citoyen maintenant o ɲuman bɛ yen o juguman bɛ yen awɔ sisan a ɲuman ye jumɛn ye a ɲuman de ye maa ye maa min ni jamana ka hakɛ minnu b'a kan a b'o lawaleya o bɔ a sira fɛ o kɔfɛ a ka hakɛ minnu bɛ jamana kan a fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u ɲini adamaden k'i ka hakɛ ɲini ani k'i ka hakɛ di o de b'i kɛ jamanaden ɲuman ye i bɔra ka min ka misaliya di sisan le directeur national de la fonction publique Usumani Christian mais a bɛ ka nin wale min kɛ nin ye fasoden ɲumanya wale de jamanaden bɛɛ tɛ se ka tiɲɛ o a bɛɛ fɛnɛ se ka ɲa dɔw b'a la min ka ɲi dɔw b'a la min man ɲi maintenant ɲuman o de ye maa ye maa min ni a bɛ faso ka hɛrɛ bɛ na sira fɛn fɛn fɛ a b'o makaran ka sago a yɛrɛ ta sanfɛ a tɛ a yɛrɛ ka hɛrɛ a t'o bila faso hɛrɛ ɲɛ lahala si la ale dufa bɛ fa cogo min na o t'ale ka kun tilenna ye t'ale ka kun tilenna ye faso yɛrɛ o y'ale bila sabula faso y'a bila min na o ye faso ka hakɛ dɔ ye min b'ale yɔrɔ ale kan ka o de kɛ a kɛcogoya la misala ni faso y'i ta sisan k'i kɛ minisiri ye cahier de charge de bɛ di minisiri ma o baara dɔ de bɛ kalifa i la o i ka département e de b'a gérer o mais n ko maa dɔ de b'i sanfɛ i kan ka compte rendu kɛ min ye bon n'a nana ye k'a fɔ ko cahier de charge min yalima tagasira min dil'i ma k'i ka baara kɛ o kɔnɔna na i tɛ ka baara kɛ o kɔnɔna na an b'a fɔ ko e tɛ fasoden ɲuman ye dɛ walima e bɛ ka jamana ka nafolo jamana ka sɔrɔ bolifɛnw ani jamana ka so o ntaraki ka kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ta don k'a sɔrɔ jamana de y'a siga i ma
waati kungurunin kɔnɔ walasa i ka se ka jamana ka baara kɛ min bɛ kɛ sababu ye jamanaden tɔ bɛɛ lajɛlen ka lafiya ni e ka baara ye bon e ka baara in de bɛ se ka kɛ sababu ye sisan ka dankari jamanaden tɔw ka lafiya la donc e tɛ fasoden ɲuman ye. I b'o waleya min ta ka ɲɛsin jamana ma o bɛ kɛ jamanaden jugu dɔ ye. o bɛ kɛ jamanaden jugu dɔ ye sabula i bɛ ka dankari jamana ka hakɛw la a ka ja jamanadenw ka hakɛ la sabula n'i ye dankari jamana ka hakɛ la i bɛ ka dankari jamanaden kelen-kelenna bɛɛ de ka hakɛ la. o ye tiɲɛ safari miliyari caman n'i y'o siyɛn k'o bila i kun i ye dankari jamana na i ye dankari jamana kɔnɔdenw la donc faso n'a y'a mɛn ko fasoden ɲuman ko fasoden jugu donc a bɛ na nin sira de fɛ sabula mɔgɔw b'a fɔ ko ko an ka ɲɔgɔn to yen dɛ ko mɔgɔ si tɛ faso juguya dɔrɔn attention mɔgɔ yɛrɛ de b'i yɛrɛ kɛ fasoden jugu ye o tɛ maa si ma fɔ ko maa si ye fasoden jugu ye o i yɛrɛ ka waleya i yɛrɛ kɛwale de b'a to i bɛ kɛ fasoden jugu ye e yɛrɛ fana ka kɛwale de b'a to i bɛ kɛ fasoden ɲuman ye donc bɛɛ ka o kiti b'i yɛrɛ bolo ani adamaden fɛnɛ ala y'an kɛ an bɛ sariya boli fɛn na fɛn min ni an b'a ye ani an b'a mɛn sinon min bɛ kɔnɔna na ala de bɛ sariya bolo kan an ɲɛ bɛ e la jamana y'e ta jamana b'e sara kalo o kalo ka baara dɔ kalifa e la o baara in maaw ta o ta e fɛ yen walasa u ka se ka taa o baara in kɛ o bɛ taa sɔrɔ e tɛ yen e dun bɛ sara ta kalo la. o n'a ɲɔgɔnnaw la ne bɛ se k'a fɔ Ismaël Sangare misali la Usumani Christian Jara fonction publique directeur an bɛna ale ka misali la i kana baarakɛyɔrɔ la 7h30 ka jigin 16h n'i ma o critère in dafa n'i nana 9h baarakɛyɔrɔ la ka jigin 15h ou bien 14h i bɛ se ka jate faso den jugu ye wa. bon sisan ala ye adamaden dan ka hakili di an ma sabula e bɛ taa heure minnu na o heure ninnu de fɔla jamanadenw ye ko ni heure masina ni bureau bɛ dayɛlɛ ka daminɛ heure la ka taa ni heure la bon e kan ka taa heure min na n'i ma taa o heure la maa minnu bɛ taa fɔ i kɔ dun i b'u tɔɲɔ o i y'u tɔɲɔ maintenant ni e tora fo 18h alors que e dun kan ka taa 8h e nana midi k'i bɛ to yen fo 18h o baara bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ mais baaraw bɛ yen walima sigiyɔrɔ bɛ yen walima kalifaw bɛ yen n'olu kalifalila u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la misaliyala sisan ni e ye secrétaire ye direction nationale dɔ la i ye secrétaire ye direction nationale la n tɛ na direction tɔgɔ fɔ secrétaire ka baara ye mun ye ka t'i sigi walasa ni maa bɛna o baarakɛyɔrɔ sina la a ka se ka bilasiraliw kɛ ani ka rendez-vous ta ka ɲɛmɔgɔ ladɔnniya ni e nana 10h mali dun kɔnɔ an b'a dɔn baara bɛ daminɛ heure min na a bɛ kuncɛ heure min na mɔgɔw b'u ka programme labɛn ka kɛɲɛ ni o de ye o de kama maliyɛn yɛrɛ fanba ka hakilina la o y'a ye k'a fɔ mali kɔnɔ yan n'i b'a fɛ ka taa i sɛbɛla ko la karamɔgɔkɛ e kɔni bɛ taa dɛ nka i sɛbɛlanko in daminɛ i bɛ 10h entre 10h et midi entre 10h et midi i b'o de jateminɛ maliyɛn fanba yɛrɛ ye o bila kunkolo la sabula i bɛ taa ka kɔn 10h ɲɛ u mana fɔlɔ ni midi fɛnɛ tɛmɛna o ye baara jiginna o y'a sɔrɔ o yɔrɔ kelen na a yirala k'a fɔ baara in kan ka daminɛ 8h ka taa kuncɛ 16h mais ni 8h kɔni tɛmɛna k'a sɔrɔ e ma se yen walima midi ni midi tɛmɛna k'a sɔrɔ e ma se o baara yɔrɔ sina na i b'a ye i ka kungo tɛ se ka ɲɛnabɔ mais o tɛ ko ɲuman ye o ye jugujuguya de ye. Ismaël Sangare nin ye degunba ye walima nin ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma baro daminɛ na an ye a fɔ kuma daminɛ la k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga binna utu kalo tile 18 san 2020 min nana bila sen kan anw ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko transition min nana bila sen kan a kumaw cayara bandaw nana bɔ yen Asimi Goita nana gɛrɛ transition halisa an bɛ don min na i komi bi maa caman bɛ i fɛla fa la nka ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na ka se ka na an da don la transition yɛrɛ waaɲɛ bɛ cogo jumɛn na bi an ka se k'an da don la ka walawalali kɛ ni ala ka jɛ ye.
k'an sɔn n'o la inshallah. n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni baramuso i ta i ka kow ye foli ani tanu k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min ni an b'a wele faso jɔ kɛnɛ dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya ɲɛta tv jabaraniso sanfɛ ka foli ni wale ɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an ka ɲininkali tun nana dan yɔrɔ min na walima masala tun nana dan yɔrɔ min na o de ye ka fɔ furancɛla fanga o bilalen don sen kan min bɛ anw ka jamana kɔnɔ kabiri utukalo tile 18 san 2020 yɛrɛ an bɛ se ka fɔ a san 2 kɔni dafara an bɛ se ka taa Famori Dansɔgɔ e min ye secrétaire à l'organisation ye jɛkulu kofɔlen na ni o ye faso danbe lakanatɔ ye e fɛla ye mun ye transition waɲɛla bi an bɛ don min na komi bi alhamdulilahi rabbil alamin anw fɛ an ka jɛkulu kɔnɔ an bɛ se ka a fɔ transition a bɛ ka taa anw ka hakilinaw fɛ alhamdulillah sabula an ye waleya dɔw ye ko dɔw kɛra olu b'a yira an na k'a fɔ ko vraiment transition in n'an ye faraliw kan ni hakilina ni kumakan ɲuman ye u bɛ se ka sira sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ donc n'i ye ɲininka a ŋaniya bɛ yen a ŋaniya bɛ yen ŋaniya bɛ yen parce que d'abord ninnu nana ni kumakan min ye fɔlɔ kelen a filanan bandaw bɔra yen kun min na maliyɛn bɛɛ b'a dɔn donc an bɔlen bande bɔlen kɔfɛ sisan u bɛ ka taa ni fɛɛrɛ minnu ye kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo n'o ye hakilinaw ye n'o ye baarakɛminɛnw ye o bɛ ka yira na bi que effectivement transition a bɛ ka taa ɲɛfɛ parce que bi bi in na an bɛ mɔgɔ wɛrɛ caman lamɛn n'i bɛ ko kan bi n'a fɔra ma ko maliyɛn ne yɛrɛ bɛ plateforme caman sanfɛ u bɛ kuma ko a ka d'olu ye ko n'a ka Mali nationalité ta ni yɛrɛ y'o seereya dɔw sɔrɔ mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu ye gabɔnɛw ye k'an wele ka bɔ gabɔn jamana kan ka fɔ u mago bɛ Mali yɛrɛwoloya sɛbɛn na ni o ye nationalité donc o b'a yira k'a fɔ ko bi maliyɛn yɛrɛ tɛ dɛ farafinna bɛɛ Mali bɛ ka sira di olu ma Mali bɛ k'olu ɲɛ yɛlɛ parce que jɔnya an bɛ jɔnya min kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ jɔnyama 2 ou bien 3 kɔnɔ hakilina fɔlɔ an b'o jɔnya kɔnɔ hakili jɔnya an b'o kɔnɔ bon an dun ka nin faama minnu bɛ yen bi olu bɛ k'o de kɛlɛ fɔlɔ mais mɔgɔ caman tɛ se k'o ye o yɔrɔ ye a kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ i tɛ hakili ye hakili juru janyana tɛ i tɛ réflexion i tɛ ɲinini kɛ i tɛ se k'o y'a kɔnɔ bɛɛ o fana ye k'a fɔ lakana fana jɔnya min tun b'an kan na o yɛrɛ an y'o junu yɛrɛ tigɛ ka bɔ an kan na parce que k'i ka lakana kalifa mɔgɔ dɔ la o de b'a a bolo da cogo min ka di ale an y'a ye i bɛ ka waati la a bɛ fɔ ko n'i bɛ ka bɛ taa Kidali ko a bɛ escorter de i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jamanaden wɛrɛ de ka finilakaw bɛ n'i ta ka i ka jamana jɔ ka tila k'i ko segin ka na o ye maloya ye mais bi bi na an ka nin mɔgɔ ninnu nalen bi i y'a fɔ non anw ta de Mali ye anw fakɔrɔbaw de nin jamana in to an bolo donc a ka d'an cogo min na an b'a lakana kɛ cogo min na ni fasodenw ka laɲini ye an bɛ baara kɛ n'o cogo la donc o ye dɔ ye a fana ye min ye o ye hakilina ani nafolo n'an ko ma économie hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'an ka bɔ sefa an ka sefa la parce que n'i bɛ kɛlɛ la comme dɔ b'a fɔ ko j'ai fait la politique avec les pas du caméléon c'est-à-dire n bɛ politique kɛ ka taa dɔɔni ani danaya bɛ n bolo donc n'an y'an fɔ sisan k'an bɛ bɔ wari minɛn kɔnɔ a tɛ kɛ tan an bɛ a lajɛ de fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ garantie minnu bɛ yen an bɛ se k'olu minɛn ninnu ta cogo min na ka baara kɛ n'o ye an bɛ se k'an yɛrɛ ka wariw sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ n'o ye donc hakili la jamana ɲɛmɔgɔw u b'o o baara fana dogo la hali n'a sɔrɔ o tɛ k'u da maga la parce que hadamaden n'i bɛ kɛlɛ kɛ ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ kana i yɛrɛ yira kɛnɛma tuma bɛɛ k'a fɔ ko n bɛ nin kɛ k'i yɛrɛ exposer an n'u b'a dɔn an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ san 50 san 60 san 100 de labɛn k'a bila donc f'an fana ko o yɔrɔ ninnu ye voilà alhamdulilayi ayiwa e bɛ fɛn ka mun fara ka Ismaël Sangare Famori Dansɔgɔ ka nin walawalali kɔfɛ alhamdulilah transition e ka yecogo ye mun y'a la san 2 tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ ka nin ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ monsieur Ɲanbele mais n tun b'a fɛ ka segin dɔɔni seconde dama dama
fasoden ɲumanya yɔrɔ in sadi n'a ma ɲa ko fasoden ɲuman bɛ yen fasoden jugu bɛ yen parce que an bɛ min ɲini o de ye fasoden ɲuman ye fasoden ɲuman kan ka sɔrɔ cogo di peut-être dakuruɲɛ dama o kan ka sɔrɔ ni jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ de ka jamana ka nafa bila i ɲɛkɔrɔ i yɛrɛ ka nafa k'o dɔgɔya o kun kɔnɔna na sensibilisation dɔ bolodala faso danbe lakanatɔn fɛ walasa jamanaden yɛrɛ ka dɔn jamanaden ɲumanya ye mun ye an y'a boloda an jabala la ɲamakɔrɔ ka ɲɛsin sɛbuguni ma a sen fɛ alhamdulillah radio ɲɛta yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan en direct tabarikala alors donc an bɛ ɲɛta fo alhamdulillah o tɛmɛsira kan telew gɛrɛ fɛnɛ y'a ta en direct donc a kɛla wasaba ye tabarikala maaw bɔla fan bɛɛ an ye dɔnnikɛbaw wele docteur Kanté ale ni imam Umar Kulubali qui est juriste constitutionnaliste donc o nana yira cogo di maa yɛrɛ bɛ se ka kɛ fasoden ɲuman ye donc o n'a ɲɔgɔnnaw olu de kan ka boloda ka caya walasa fasoden ɲuman ka caya ni fasoden jugu ye sabula fasoden jugu bɛ yen fasoden ɲuman bɛ yen maintenant fɛɛrɛ de ka kɛ ɲuman ka caya ni juguman ye n'o kɛra fiɲɛ dabɔ bɛ di jamana ma donc tun b'a fɛ k'o yɔrɔnin fara kan de kɛ o kɔfɛ y'a ɲininkali n'o ye transition tagabolo ye n balimakɛ y'a fɔ sisan bon adamaden kɔni i bɛ fɛn min ɲini o ye i ka hɔrɔnya i ka yɛrɛ sɔrɔ ko yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la an bɛ waati min kɔnɔ komi sisan jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko mali kɔni ni waati laban ninnu la an bɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni sabula jamana gɛrɛw bɛ ka ɲɛbɔ an yɛrɛ fɛ en tant que farafinna jamanaw o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko furancɛ fanga in u ka tagabolo ka ɲi nka b'a la sabula a bɛɛ de man ɲi caman ka ɲi a bɛɛ tɛ se ka ɲa o donc qu'il soit vigilant et prudent sabula maa n'i b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ k'i yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i ni maa min tun b'a la il faut que k'a tigilamɔgɔ cogoya dɔn an ni maa minnu tun b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi kuma bɛna s'a ma n'o ye faransi ye ani a dɛmɛjɛkulu maaw don u t'i sɛgɛn wa u t'i ɲina donc n'a ma ɲa k'a fɔ ko an y'an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya an y'a tufa u la cogo dɔ la o tuma an k'an jɔ sa dɛ an k'an jɔ sabula gɛlɛyaw bɛ se ka y'a kɔnɔna na donc o kun kɔnɔna na an b'a fɔ ko an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi ka to jɔlen il faut que nous soyons sur le qui vive c'est à dire an ka kɛ labɛnbaga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛmaaw waati bɛɛ ani lahala bɛɛ sabula u ka fɛɛrɛ ka bon o ye bonya dan ye donc n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o ye inchallah alhamdulillah ayiwa Famori Dansogo e ye secrétaire à l'organisation ye ni jɛkulu kofɔlen na ni o ye faso danbe lakanatɔ ye an y'a ye k'a fɔ n'i ye diɲɛ jamana o jamana ta bamananw ko ten zaban kelenna jɔ o tɛ yiri ye i ka ɲɛnamaya walima i ka jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o bɛ sabati i ni jamana wɛrɛw bolo di ɲɔgɔn ma o de bɛ bila sen kan n'a bɛ f'o ma relation internationale la an y'a ye nin waati laban ninnu na Mali ni jamana caman bɛ yen nɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni gɛlɛya dɔw nana don an ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Faransi yɛrɛ jamanaw b'o la ka na se hali nin waati laban ninnu na an yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen ni o ye Kɔnɔwari jamana ye u ka finitigila ka 49 o minɛnen tun don anw ka jamana kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ musolaka 3 min tun bɛ a la olu kɔni labilara anw ni communauté internationale ka taa se an kɛrɛfɛ jamanaw ni Faransi jamana ma faso danbe lakanatɔn ka analyse ye mun ye a kisa la. Alhamdulillah, merci ka nin ɲininkali ye ɲininkaliba ye Mali yɛrɛ ka situation bi parce que ni gɛlɛya fila de b'an kan gɛlɛya min b'an kan o ye kɔnɔ ye jamana yɛrɛ kɔnɔ ani kɔfɛ mais f'an ka nɔgɔ b'o yɔrɔ dɔ la kumakan dɔ bɛ yen ou bien conception n'an ko ma communauté internationale communauté internationale jɔn de don hali Mali yɛrɛ ye communauté internationale ye o mais kɛlɛ min b'an fɛ bi o ye de mɔgɔ minnu ye nin conception dilan mɔgɔ minnu ye sigi ka nin hakilina fɔ ko bon ko anw ye communauté internationale ye mais u y'u dogo o kɔfɛ de u ka laɲini k'o lawaleya sinon an bɛ k'a fɔ ko communauté Mali ni communauté internationale ɲɔgɔn na an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na Mali ni communauté internationale ɲɔgɔn na munna cogo jumɛn na jamana dɔw bɛ yen bi olu bɛ su fara tile kan u bɛ fɛ ka na Mali Turki b'o la Iran b'o la jamana wɛrɛw bɛ ka na hali sini hali an filɛ yɔrɔ min na u bɛ ka na k'an ka baara kɛ mais an ni jɔn bɛ kɛlɛ la Faransi o y'a kunba ye parce que Faransi fana bɛ min de ka kɛlɛ la yan o ye États-Unis et n bɛna kuma dɔ fɔ
France il va le droit de voter droit de veto bablo enfin conseil de sécurité là mais ndé bafo tu babuka mena c'est droit de veto par procuration muna France deuxième guerre mondiale ay c'est ba sur jamana jonga ama c'est ba sur jamana shika almiya sur takamana kutasara Allemagne ay uma tasara de umu tasara an farafin an moke de taro France keleke ka faroka ko ka faroke o ekelen mais o kofé France et Amérique ani Russie de Allemagne kele o yere de Allemagne tlaflay wala maintenant négociation min kera ko ga conseil de sécurité no e na fin d'abord Nations Unies no e ONU aussi kisenga Angleterre premier ministre o de tara négociation ke pour que France ka se ka don conseil de sécurité là kele États-Unis fana fala mais États-Unis a que condition là ko bon il va droit là mais ni en kan so doron Angleterre be en ba don en ba bibolo c'est pourquoi ne ko France be par droit de procuration o de babolo sinon France foité mimba to kafuka ya so ay sebaya so kafuka ka do conseil de sécurité au lieu de communauté internationale de lambi pour que u gasi ku ga keleke o lu ga jamana don ga hera u ko soro u bina munu kele o lu u makotolu la oh nga ani kono war tay du fene kono war fini tigla ka bis bina ni kono to akisaw gelara de akisaw gelara mais ay avec yelema koy mais ni ya jate mena fana koy aka gelen kosobe parce que ivoirien ou bina pesi ba de kono ni mercenaire munu na len fleni nunu la bena depuis ni sera enfin Libéria de ni nous l'avons depuis Libéria. On a servi des renseignements, peut-être mais nous suivi depuis Bamako, Kata Sierra Leone, Kana Côte d'Ivoire. On a servi des renseignements, Babé Kalam. On a tonon, oui, Chokuka. Sinon, ni te servi des renseignements, ni tout n'a Choko Kalama. C'est où minaton. Car donc, on a servi des renseignements, ou Taranisra Mounoufé, ou Ekofe Vena Benkana. Donc, où sera son nana? À mon fou, il y a un bon, il y a minke, il va roki manumake. Bon, on a des chigonoyens de Balimaya de Bagnonte. Il y a même Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, voilà, mal de bon. Ni migration anthropologique de ni communauté Mounoubé, ni à Kalangue. Parce que ni communauté Mounoubé, Chamambora mal de bon. Oh, ni enono que si ça, un au caressa. Bon, il n'a bien à faire qu'un qui est où l'anga Chamana kono. À Dabla. Et bobo kabo manaka kuma chama fo ha bon netina te bon maintenant été même o were nyininga mimbe se ka kiriti anta noe alasan talen Afrique du Sud ko boko fo loni de kaboka ni serat leno bon en tout donné ou tanga contingent na ou te ministre mo foida donc au ko fait de 6 ans yere bonya nana gira chokoroba ya yere taka yere bonya hakila ko ni démission nu bina ka ubina bon anjaka ko ma se ka bon anjaka finalement nana ke choko di menasa ni jamana wero be olu fo ko boka mina kuma anga ke balamani nyonche mais me fe ga kuma da sunu yalla ka min fo ni mo ko saba min blala na sini jumadon kuma mi fora kuma kan ala sela romina ani mi ala se o ba yira nango la forme o ba yira ka foko ame mi no fe a sorola parce que kuma kan yere be ko l'état ivoirien la république de Côte d'Ivoire s'engage kana walia ke ble mimbe ke sababu ye ka dankari malika ka gela do an nyote kana ni kele bembala do nyote mo mi yo lassé normalement au ministre des affaires étrangères pour ngo ke mais ay ministre auprès du président de la République secrétaire général au déclaration que mi akira Togo anye sura sunu blaka ta Togo de ka di Togo ma Togo fana ngala se mais hali Togo mi fana na jelente ko ina ko hal na ya sura ya ere ira ka ko bonde be na mo nyoa ke mi Togo ere fana jelente ko in kono kosobe mais ni ala sonama peut-être émission were la wala mina ke onu ko nuna parce que ni ko na ya senkata ko nana a chama be na ko ngolo birbe ni ko ani ko c'est pourquoi maliko ante fi gasama anga anye munu fo anga la nyeni nunu dans ce ko e ko kono wari rema molo ya soro ni ko ina ay ni ko ni ko do ba meri ye kuna wolo duma mola min toro ivoro yo ko do dubulo ko min toro o ye parce que ko video man chama ko activité mo influencer chama gora ka manona kam me bibi no te ka kuma blere yuma aywa Ismaël Sangari efsika mu fara famuri dans ce ko kan korfoinka ani communauté internationale walma ani kono war chama china alhamdulillah balma ke dans ce ko bala kam mi fo 600 o de do
ne bɛ se ka min fara kan dɔrɔn Mali ni communauté internationale an ka jɛ ka baara nafa b'an kan an kan ka fɛɛrɛw tigɛ ani communauté internationale an bɛ se ka continuer ka baara kɛ cogo min na sabula an bɛ diɲɛ laban minnu kɔnɔ sisan k'a fɔ ko i kelen b'i ka jamana baara k'a sɔrɔ i ni jamana tɔw tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo bon gɛlɛya b'a la cependant communauté internationale yɛrɛ a kan ka redéfinir communauté internationale ye mun ye sabula on tend vers un nouvel ordre mondial parce que ko bɛ ka taa tagabolo min na est-ce que communauté internationale ye jɛkulu de ye jɛkulu minnu ni walasa ka u yɛrɛ ka hakɛw an'u ka sɔrɔ k'o matanga o ye bɛnkan dɔw sigi walasa u bɛnkan ka boli diɲɛ bɛɛ kan olu ɲɛma o de ye communauté internationale ye an b'a fɔ ko ɲininkali gɛlɛn sabula communauté internationale il s'agit de l'ensemble des communautés dans leurs relations interhumaines sociaux alors donc jamana fɛn o fɛn n'a bɛ dunuya kɔnɔ aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ cogo min na walasa basigi ka se ka sabati dunuya kɔnɔ a bɛ fɔ de ma ko communauté internationale mais an bɛ waati min na komi sisan o communauté internationale ni an b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la u bɛ bin jamana dɔw kan bon n'i b'a fɛ k'i fereke cogo dɔ la bon n'i ma kɔlɔsi i bɛ gɛlɛya sɔrɔ o de kama n ko n y'a fɔ n ko an kan ka fɛɛrɛ tigɛ c'est-à-dire de façon intelligente a bɛ se k'i bolo bɔsi kunnatɔ la k'a sɔrɔ i bolo minɛ kunnatɔ la k'a sɔrɔ i ma a bɔsi a la o bamananw ko ten i bɛ se ka i tɛgɛ minɛ de façon diplomatique de telle sorte que a kana na kɛ ko ye ko min ni a bɛ se ka taa k'i bolo da donc an ka fɛɛrɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na maintenant min ye an ni Côte d'Ivoire ta nin ye bon ne kɔni bolo Mali ni Côte d'Ivoire vraiment lien min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya juru min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka Mali ni Côte d'Ivoire kɛ k'u bɛ fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma sabula an bɛ waati minnu kɔnɔ sisan nin ko in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko don ko min ni ko jɛlen tɛ donc o hukumu kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔw ye initiative min ta bon ne hakili la u ye fɔ ka bɛn ani gɛrɛɲɔgɔnya o ye initiative ta kabini a daminɛ na bon il suffisait que Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka sira tagama o nɔ kelen kan n'o tun kɛra faamuya tun bɛ na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ donc an ni Côte d'Ivoire tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye sabula hali ne yɛrɛ min filɛ kuma la nin ne pratiquement je peux dire je suis ivoirien d'adoption et malien de naissance sabula ne ye n ka ko fanba yɛrɛ bɛɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan ka daminɛ première année fo université ka na université tɔ kɛ Mali la yan ne masaw bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire o malien ka dɔgɔ min ka maa dɔ tɛ Côte d'Ivoire o ivoirien ka dɔgɔ min fɛnɛ ka maa dɔ tɛ Mali la yan donc o kɔnɔna na ɲɛmɔgɔ ninnu ka tabatabako ninnu n kɔni b'a ɲini anw population an kana o ko ninnu kɛ an ka fɛn parce que nin ko in kan ka gérer diplomatiquement sabula a ko kɛla kɛ cogo min na a ma ɲa a ma ɲa parce que u nana sira kan sira min tɛ sariya sira ye n'o kɛla ka ban e jo t'a la bilen ni jo tɛ ko la fo a fa kirisa ne jo t'a la tiɲɛ yɛrɛ la ni ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ n sɔrɔ bilen a bɛ tɛmɛ nka n'i bɛ fɛ ka kadigɛlɛya kɛ sabula olu bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ ka kɛ cogo min na i na kɛrɛnkɛrɛnnenya Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ a bɛ ka yira k'a fɔ i n'a fɔ maliyɛnw bɛ ka nkalon de da ale ka sɔrɔsiw la bɛ ni an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ o kuma mɛnnen kɔfɛ n'olu fɛnɛ ma ko in k'u sɛbɛ ye ka mɔgɔ ninnu labila o cogoya la ten o bɛna fɔ o tuma fɛ Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ ye kuma min fɔ c'est que tiɲɛ de don n'o kɛla anw yɛrɛ bɛ tigɛ an ka ɲɛmɔgɔw la donc o kana o kɛ dɛ a ko ka kɛ tiɲɛ de kan o hukumu kɔnɔna na o ka initiative min n'u b'a fɛ ka situation apaiser an b'o fo kosɛbɛ n'o ye maa saba minnu bilala musolakaw la o ka ɲi kosɛbɛ an b'a ɲini sisan Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ fɛnɛ ka se ka fɛn kɛ fɛn min fɛnɛ bɛ se ka lakali
tabarkala ayiwa baro an bɛ se k'a fɔ an sera a kuncɛyɔrɔ la ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ gwɛlɛya b'an ka jamana kan maa dɔw bɛ se k'a ta kabiri an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya daminɛna dɔw b'a fɔ événement de la démocratie nali min kɛra an ka jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ san 2012 Amadu Tumani Ture ka fanga binni min kɛra 2012 wagati kana bila sisan na an ka jamana a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ Youssou Yassala Tibitaba a kumaw cayara e yɛrɛ bolo Famori jamana in a bɛ se ka bɔ wa sini bɛ jamana in wa fɛɛrɛ b'a la wa a fɛɛrɛ ye mun ye alhamdulilahi rabbil alamin an ka kɔrɔfɔw kuncɛ kɔrɔfɔ kuncɛ la awɔ sini bɔ b'an bolo mais f'an ka sigi ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ logique dɔ kɔnɔ an y'a yɛrɛma hɔrɔnya ta 1960 mais an yɛrɛma hɔrɔnya min ta an y'a négocier de yɛrɛma hɔrɔnya min don a bɛ komi n'a nira an na de mais condition fana b'a la donc o ye kelen min nana bɛɛ don ɲɔgɔn na fana coup d'état 68 mais pire encore 91 kɛlɛ min kɛra ko ka Musa Tarawele bɛ yen bɔ yen astafurla ko ka Musa Tarawele bɔ yen o kɛlɛ in minnu ye tun b'o ɲɛfɛ olu yɛrɛ de nana Mali to ci minnu nana 91 fanga mara fo kana se waati jumɛn ma sisan kɛlɛ min kɛra an ko de ma ko ils ont fait l'usurpation du pouvoir ka fanga tarangi jamanadenw bolo parce que u nalen a fɔra ko kokajɛ o y'a sɔrɔ o kun ka dɔgɔ a fɔra ko kokajɛ mais est-ce que kokajɛ de kɛra n ko assemblée fɔlɔfɔlɔ min sera Musa Tarawele tile la Modibo Keyita UDP mɔgɔw de y'a bɛɛ majorité de ADM ma assemblée kɔnɔ Musa ka mɔgɔ kɔrɔ olu de ye majorité di ADM ma assemblée kɔnɔ 92 élection législative min kɛra donc est-ce que an bɛ se continuer n'o de ye wa bon politicien minnu fana b'an bolo yan c'est à dire olu formatelen de don olu labɛnna tubabuw bolo kana parce que démocratie min dira ma bi parce que c'est la démocratie des principes pas de pratique olu politique mɔgɔw yɛrɛ ko an ka gɛlɛya ko Faransi nɔ foyi t'a la olu tɛ se k'o fɔ ko Faransi nɔ b'a la olu tɛ se k'o fɔ n'u y'o fɔ don min na a caman y'a fɔ ko Faransi tɛ dɔrɔn u sera fanga la ayiwa mais solution min bɛ yen bi fanga jamana ɲɛmɔgɔw ne bɛ min f'u ɲɛna politique ye fɛn ba naani dɔrɔn de i tɛna se k'a fɔ k'i bɛna jamanaden mara jamanaden min a tɛ dumuni kɛ ka ɲɛ jamanaden min a b'an kɛnɛ jamanaden min a b'an kala jamanaden min yɛrɛ lakana tɛ jamana ma donc u k'u ɲɛsin nin fɛn naani ma l'éducation la formation la santé et la sécurité donc jamana bi bi na ne bɛ solution de proposer an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara kɛ nin secteur naani kɔnɔ ni domaine naani kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an bɛ bɔ nɔgɔ la tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo Famori Dansɔgɔ i nali min kɛra an ka wele jaabi ka kɔrɔfɔ laban di karamɔgɔkɛ ma n'o ye Ismail Sangare Mali filɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a sini bɛ an ka jamana ye fɛɛrɛ jumɛn kan ka bolo da rapidement alhamdulilahi rabbil alamin an b'a jigiya k'a fɔ Mali bɛ se ka bɔ wa sini bɛ an ka jamana ye sini min fɛnɛ don an b'a jigiya sini duman don sabula an bɛ wulikajɔ minnu ni an ɲɛ b'u la sisan ka kɛɲɛ ni cɛmancɛ fanga ni mɔgɔw ninnu ka wulikajɔ ye jamana kanu min b'u la n'a bɛ k'a ye an kɔni b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw b'a la sabula Mali binna ka se niveau min na n'a fɔra k'a ka wuli yɔrɔnin kelen a ma nɔgɔn donc u kɔni b'u k'u seko kɛ nka an bɛ se ka min fɔ walasa ko in a ka se ka sinsin u ka sabali fara u bolo la ça veut dire que ko n'i b'a kɛ ni sabali b'i la a dɔ la i bɛ se ka se i ka laɲini ma sabula a ko in ko gɛlɛnba de don i n'a fɔ anw yɛrɛ ka diinɛ b'an la kalan cogoya min na ko à côté de la difficulté, il y a certes une facilité. Donc, quand on a donc à faire gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ na, ko hɛrɛ b'a a kɛrɛfɛ. Donc, o kun kɔnɔna na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, u ka sabali. N'Ala sɔnna, bɔda bɛ na. A filanan, u ka essayer ka maaw fara ɲɔgɔn kan. Voilà, c'est-à-dire ka maaw fara ɲɔgɔn kan, parce que jamanajɔ ye fɛn ye maa kelen tɛ se ka min kɛ. I kelen tɛ se ka jamana jɔ cogoya si la jamana kɛla cogo o cogo i kan ka a lajɛ a kɛla politicien maaw b'u la minnu i ye maa ɲumanw ni maa danbe politiciens bɛɛ tiɲɛnen tɛ o société civile maaw b'u la minnu ka ɲi n'i y'a ta hali kun o kun
i b'a sɔrɔ maa ɲumanw bɛ yen donc u k'a fɛɛrɛ de kɛ dans leur leadership k'o maa ninnu wele u kana faso jɔ u kana a fɔ ko komi anw bɛ nin côté la donc an bɛ maa tɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la n'o kɛra baara bɛ gɛlɛya u bolo kosɛbɛ o y'a filanan ye a sabanan min ye u ka kɛ tiɲɛtigi ye sabula u yɛrɛ u ka kɛ tiɲɛtigi ye quoi ni min ye min ye a k'o fɔ u kana kumaw dabiri dabiri k'a fɔ jamanadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali kɔsan in na an bɛ interpellation min kɛ o yɔrɔ la balo a tun fɔla ko balo sɔngɔ jiginna yarɔ adamaden kɔni kɔnɔnakolon tɛ se ka jɔ dɛ an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ ni kɔngɔ bɛ maaw la a kuma ka ca dɛ an nana ye mun ye a fɔla ko balo jiginna mais population lambda butigitigi a ka sugu la a ka quartier kɔnɔna na a effet ba tɛ ka ye sabula fɛn ninnu a fɔla k'u jiginna mais maaw bɛ k'u feere gɛlɛya la halisa il suffit pas de prendre des lois ou bien des mesures il faut veiller à ce que ces mesures là soient respectées tabarkala o ye tiɲɛ dɔ ye quoi donc k'u hakili to yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ donc ni ala sɔnna ala b'an dɛmɛ inchallah tabarkala an bɛ aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn aw min sɔnna ka na an ka wele jaabi ka lajɛlikɛlaw ni lamɛnnikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu tun bɛ an bolo bi ni o ye faso danbe lakanalitɔ ye u ye wulikajɔ kɛ ka se an ma nin ye jɛkuluba ye min bɛ ka cɛsiri bila sen kan walasa an ka jamana a bɛ se ka wuli k'i jɔ tintin kan cogo min na hakili la u jabala o bɛ ɲamakɔrɔ ka ɲɛsin ɲamakɔrɔ sɛbugoni yɛrɛ sugu ma nin ye jɛkulu kofɔlen min filɛ nin ni o ye faso danbe lakanatɔn ye u ka cɛsiri fanga ka bon maa welelen ismaila sangare ni ale yɛrɛ secrétaire général ye ni jɛkulu kofɔlen na ka taa se famori dansɔgɔ ma ni ale secrétaire à l'organisation an b'a jigiya ka fɔ faamuyaw caman sɔrɔla baro in na wa nin tɛna kɛ baro in yɛrɛ laban ye siɲɛ wɛrɛ ni ala sɔnna walima waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ n plateau kelen kan ka se ka n'an da don sujet wɛrɛw la minnu ni u nafa fana bɛ bonya ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ jɛkulu in ala ka barika don a la ala k'aw yɛrɛ kan bɛn ka aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ka foli lase tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun wɛrɛ aw ni ne na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها